Dununya e kuma kede ngamasa kelen kilete jiaba kuma ni ke kuma de jila binimbana golofina te toko binimbana golofina te toko Obinimbana Gulufina te toko Gulufina te toko Tiɲɛ ka sigi cɛtigi ma golofina ka sigi a bɛnbaw ma kabi diɲɛ dara mangoro ma zaban bange wa a tɛna bange fana golofin tɛ kɛ foyi ye ni golofin tɛ i den jan munna ne tɛ nin den dan o dan bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ nin y'a bɛɛ sago dangaden safinɛkuru sentontoli n'i ma den in jan n b'i faga k'i cɛ faga ka du bɛɛ lajɛlen si latunu adiya n t'a ci den diya Wabinimbana Golofina te bimble Ambe malu te bimble Ambona lu te bimble Ne dolokura falen to tuguni ne dolokura sa baba ko dolokura wa san kɛmɛ wo san kɛmɛ dolokura dɔ bɛ falen farafin ɲininka jugu mɔden a dolo de filɛ dɛ n'a ma kɛ nandangolo ye walima fugari kɔrɔ a dolo filɛ baba e y'o dɔn cogo di dɔnnikɛla bɛɛ ka kan a bɛɛ ye kelen ye wa tamasiyɛn an b'o minɛ ɲɔgɔn na karamɔgɔ ani ɲankuma i dantigɛ kabini ne ye nin kɔnɔ in ta daɲuman ma jɔ ne la karamɔgɔ ne sɛgɛnna den i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ kɔnɔbara min filɛ nin ye i la tamasiyɛn ɲuman tɛ nin bɛ gɛlɛya ko fɔ a bɛ kunnasiri ko fɔ gɛlɛya fɛn o fɛn kɔlɔlɔ fɛn o fɛn min bɛ diɲɛ kɔnɔ a b'o ko fɔ i tɛ kisi na koyi mun de nana ni nin bɛɛ ye ni ne bɛ sara min i den kunnanko min filɛ nin ye a n'a ko fɔlɔ tɛ nin ye o a n'a ko fɔlɔ la
ay anga lada fɛn bɛ na ye dansago kɛ a bɛɛ la o de kama I filɛ nin la karamɔgɔ kuma ne tɛ bɔ nin na bɔjogo bɛ nin na wa boli wa boli tɛ dan kɛ koyi kana dan boli ma dɛ boli fo ka taa I si gɛrɛ den tigɛ ni jɔ kelen I tɛ bɔ nin na koyi I bɛ bin a kɔ kulekan mɛn wa maa bɛ sogo kulekan mɛn wa bita kun tɛ ɲuman ye dɛ bita kun ye jumɛn ye ne ka dibi kɔrɔnin kɛ e ma jɔ biro o kunna wa awɔ ne ɲɛ b'a la sugu la tasuma wulila o la balawu nin tɛ taamasiyɛn ɲuman ye dɛ dibi kelen naya dibi kelen ne bɛ e ɲininka den jumɛn ka kɛ ni nugu in tabaga ye den jumɛn ka kɛ golofinna tabaga ye ɲininka jugu mɔden wa ɲininka jugu bɛ ka min kɛ nin de ye maakɔrɔw ka kɛta ye Ɲele I ma foyi tigɛ da la ni tiɲɛ tɛ ni fili de an ka maabakɔrɔw sɔrɔ u ma dɔnni di u denw ani u mɔdenw ma u soma yɛlɛmalen kɔfɛ du de bɛ kɛ batɛmɛsira ye kɔkɛ n'i ma se k'i jeli kala I jeli bɛ maa wɛrɛ kala nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ ne ko kamanaganbaatɔ bɛ sunɔgɔ cogo di a ka gɛlɛn ne furumuso mana da sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen na ni maa tɛ kamanagan ye ne ji tɛ kamanaganba ye ne a y'a da n'a ni kule ma wuli a ne bali ka wuli ka boli n'a yɛrɛ ye a kɛ sigo laban ni ma se kɛ n poronda ka fiyewu o de kɛra a ka dibikɔrɔnin min bɛ yen nɔ ni ne ye n jɔ da o kun a ko tasuma balila ka wuli o la balawu ni ko in nin bɛ ka ne tenda wɔsi bi dɛ ji naamu I wɔsi kunbɛn sigo ye adamadenya jɔlan dɔ de ye sigo daba ma ye sigo de kalifa adamaden na walasa bɛɛ ka se k'i kungo ɲɛnabɔ n'a ye nci I janto I muso la dɛ sigo dɔw bɛ se ka komasi ka na fa wuli sigokɛla yɛrɛ la tasumala sigo o ye sigo ɲumanba nka ale ta nana nasira min fɛ nin b'a yira k'a fɔ ko fiɲɛ jugu dɔ tun bɛ an ka dugu kan fiɲɛ juguba wa n'a nana a bɛ tiɲɛniba de kɛ o dun sɔrɔla mun fɛ a wulila k'a sɔrɔ sigo ma ban o dɔnniya tɛ n na nka ne ni dugutigi delila ka kuma falen dɔ kɛ a ma n lamɛn dugutigi ɲɛnɛya bi a man ɲi min b'a kɔnɔ ka ɲɛsin dugu ma a man ɲi fiɲɛ jugu in bɛ sɔn ka bɔ yen de fɛ dugutigi yɛrɛ dugutigi kɔni n kɔrɔ n'a ma k'i ma baasi ye ne bɛ fɛ ka sira ɲini Mari, Yiwa, baisi. somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ. Kɔri baasi t'i la? An bara? Ani bara. Ba. Aba. N burankɛ, ne tun b'a fɛ k'e ɲininka, nka ni ɲininkali in y'i tɔɔrɔ, I bɛ yafa n ma. N y'a fara I ma. E ka nin lajɛli kuntalajan in,
a bɛ mun de ko fɔ I gira jeli filɛ kɔnɔbara min na nin ne muso min suma yɛlɛmana ɲinɛ an y'a san 10 de o den de b'i kɔnɔ nin n burankɛ maakɔrɔ de bɛ fɛn fin jeninen dɔn a kɔni ka di ne ye awɔ i ka ɲɛfɔli kɛ n ye ne muso min suma yɛlɛmana ɲinɛ an y'a san 10 de o de natɔ de ye nin wa n'a nana a bɛ kɛ ne muso de ye ne kɔni t'a la ka foyi faamuya nin ko in na baasi tɛ n'i kun bɛ jɛn ka ɲɔ dɔ di ne ma awɔ tile bɛ ka gan o bi bɛn a bɛ di Kosa dɔ di kabini ye kɔnɔ in ta ma se ka lafiya Kosa e furukɛ ye a ka du bɛɛ lajɛlen ni feere ka sɔrɔ a ma bɔ a kalama I bɛ to ka sigi muso min na o de ye ni ninnu bɛɛ kɔlɔsibaa ye I m'a ye kɔnɔbara min filɛ nin la den min filɛ n'a kɔnɔ nin t'a nakɔ fɔlɔ diɲɛ kɔnɔ wa a tun b'a ka naliko laban de la nka I cɛ de y'a wele an dun bɛna o ko kɛ cogo di walasa anw ka kisi nin kɔlɔlɔ ma o ka nɔgɔn o tɛ ko gɛlɛman ye o dun ye mun ye n kɔnɔ n bɛ taa manden sumuso 9 ni ɲɛguwamuso 9 kuma ɲɔgɔnya ka na sisan Kosa manden sumuso 9 ani ɲɔgɔnmuso 9 de dɛsɛ ko la fiyewu sumuso kunkunba sumuso ɲagare kasa sumuso seka sumuso ɲale sumuso sɔli sumuso ŋana dukuru layi sumuso dugubɛntulu sumuso batamba ani sumuso kelenya manden ɲɛgwamuso 9 ɲɛgwa mari bomba ɲɛgwamuso siyadugu ɲɛgwamuso marako ɲɛgwamuso nari mariko ɲɛgwamuso mari dɔgɔma ɲɛgwamuso kunba magan ɲɛgwamuso siramanda ɲɛgwamuso kiti baro kiti ani ɲɛgwamuso sɔli senjan olu tɛ dɛsɛ ko la manden kɔnɔ cogo si la E bɛ taa min? Kɔkɛ, kabini kuma jumɛn buna adamaden kɛra kɔnɔ ye ka wulukasi kɛ? Kosa o ma deli ka kɛ. Den tanya kosɔn hali saya yɛlɛla ne la
dugu nin kɔnɔ yan ɲɛ tɛna caman kɛla ne la dɛ ne tɔɲɔgɔn bɛɛ ne ɲagari bɔ mun tora ne ɲɔgɔnsɔn ye sisan fo ka taa fɛn kɛ min bɛ o ɲɛ tɛna bɔ ne na. ayiwa kɔkɛ ne bɛna taa kungo kɔnɔ. taa i ka taa la. e kɔngɔ donnen don e b'a fɛ ka taa ni nin ye min. kɔsa de ye n ci. jiri bin ka wuli u yebaga bɛ ɲini ka dɔgɔya maninfin cɛlen o dilanlen o maa bɛ ɲini ka ban n'o tɛ ni ɲɔnsɔn tun balolen don kɔsa bɛ dekun min kɔnɔ nin ye ɲantuma dekun in banna. n kɔrɔ e mɛ foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ni furatɔbi tun bɛ fɛn ye kɔsa ye a ye dekun min kɔnɔ ɲama sɔrɔ o banna. nin tɛ baasi ye n bɛ dali mari deli ala ka ɲuman bɔ ɲuman na. amina arabi ne bɛ sira ɲini. sira b'i bolo. musokolo. naam. e dafaralen don dɛ. e ka fɔ ne ma ko cɛkolo. kabi dugu jɛra kɛra kungo kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ kun nɔgɔ bolo ni ɲɔgɔn. ne fana ka fɔ i bɛ dɔ fɔ ne ma. ne bɛ se ka baara min kɛ i bɛ se k'o kɛ wa. i jɔ ka dɔn wa. kabini dugu jɛra i birilen bɛ yan nɔ i t'a lajɛ i ka taa so ten sa. i t'i jɔ ka dɔn wa. mun ka di aw musow ye o kɔ. an ka tile bɛɛ ba taama misɛnnin n'aw senkɔrɔ. o kuma su mana ko sa ka su bɛɛ ba munumunu aw kɛrɛfɛ. o tɛ wa. aw muso filɛ nin ye. a tɛ sɛbɛkɛla fɛn fugari man d'aw ye. ne bɛ ɲininka o. mun de kelen ka di aw musow ye dɛ. anw diya ye ko man ca koyi. ka to ka to an kɛrɛfɛ k'an tulokɔrɔ kuma dumanniw fɔ an ye. n bɛ min f'i ye cɛ o cɛ y'i baara k'o ye kabini lawale fo bi olu bɛɛ labanna musow ka janfa. bamankɛ i kan ka to ka i sɛbɛ yira muso la de ani ka to k'a lanisɔndiya olu bɛ kɛ masala waati i m'a ye anw ye bamananw de ye dawɛrɛ t'an bolo dabali wurunin kɔ an bɛ ci kɛ ka balo hɔrɔnya la ka soma yɛlɛma laadiriya la. o ye tiɲɛ nka ne bɛna kuma min f'i ye ni cɛ bɛ kun kɛra i ko ɲininka jugu dugu in kɔnɔna yan dugu in tun bɛ ja dɛ wa anw musow fana tun b'an ja an sigiyɔrɔw la kabini ɲininka jugu musonicinin fatura don ko don a tɔgɔ de b'a da kɔnɔ. i cɛ fɔ ɲininka jugu a musonicinin fatulen tuma min na an taara n'a ye sɛlɛdu la k'a da sɛlɛdu ɲininka juguya ka bolo kɔnɔna nɛgɛ bɔ k'o da muso in kan sɛlɛdu kɔnɔ yan'an ka bɔgɔ jira. ayi aw muso tɛ taa i tɛ se k'a ɲɛdɔn o ye bɛɛ de kamana gan. dɔw ko a kunkolo tiɲɛna dɔw ko fa donna la dɔw ko musolamɛrɛnin don dɔw ko a ma ja muso kɔ bɛɛ y'i ta fɔ. ɲininkali jugu a ta b'a kɔ. a ko fa t'ale la kunkolo ma wuli ale ye bolo kɔnɔna nɛgɛ min bɔ k'o da muso kan san 10 o don kɔfɛ ko muso bɛ segin ka na diɲɛ kɔnɔ tugun. a ye bɛɛ kamana gan nka ne bɛ ɲininka o ɲininka jugu a buramuso a lajɔlen tɛ wa. a lajɔlen don. wa buramuso in de ko ne ma k'ale da ani ɲininka jugu da ko ɲininka jugu y'a fɔ ale ɲɛna ko den min bɛ ale dɛbɛ la k'o y'a ka muso in ci natɔ ye diɲɛ. cɛkolo nin kuma in bonyara ne hakili ma dɛ. n teri i m'a ye maa bɛ sa ka sɔrɔ i ma ban wa dali masa ka sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen na min ka bon n'a bɛɛ ye o ye den ye o de kosɔn i jija i ka ko to. Kemisakulu i ma foyi tigɛ i da la ni tiɲɛ tɛ o de kosɔn ne sɔnna bɛnnen don ka fɛn bɛɛ kɛ yaasa n bɛ kɔ to. ka kɔ to o t'a bɛɛ ye dɛ k'i kɔ labɛn yaasa i salen kɔ du kana kɛ batɛmɛsira ye. sɔgɔmada in na ne burankɛ de ye kanto ne ma ko garizigɛ min filɛ ne la nin k'ale muso min so ma yɛlɛmara ɲinan y'a san 10 de ko de seginnen filɛ ka na nin
nin ko in kelen do ka ne dabali banne mɔgɔ min sara o bɛ segin ka na cogo di a dun ye tiɲɛ de f'i ye munna o ma nacogoya foyi wɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ la fo ne kɔnɔden kɔ e t'a dɔn mɔgɔninfin ye suma yɛlɛma a mago bɛ farikolo wɛrɛ de la walasa ka segin ka ɲɛnɛmaya den segu ni damayira bɛɛ kɛ ka se ka nin ko in lasa kabako o min b'i kɔnɔ n'i k'i b'o kɛ forogoni bɛ to a dugu cara Bawa, ne fara ga shiwa na ga ce. Don wani wuni. Ce kuma ka do muso kuma ka do. Muso kuma ka. Na ka ta. Mode. E ba da ma yoro me no bi iya. Ai bawa. Imo muso me fatura ni na ya santai. Ni ya na le o ka yoro de ro. Ina ni yamma. Mode nana li mini kala nga shuya do de la. Ko ni masira. Ai. Masira. Ga yegere wasira kuma fo. Ni jati gara. Ito me magamina. Ni mom so mangadi wasiza anga sura la kasoko fembe ka abange refa ni wati nyirela baba jiya de kalandon kalan fai wa dugugolo di dum bai wole kama sabalendu wa abuku chamako de arma de laledo ina fa jabad laledo to ni ye fara dɔ wuli dɔrɔ b'o kɔfɛ ni bɛ nin farikolo min na nin ni farikolo in na ni dɔ de bɛ nin na ni wɛrɛ b'o kɔfɛ wa ni wɛrɛ fana b'o kɔfɛ. Baba ne kun hakili la k'a fɔ ko ɲi kelen de bɛ adamadenw na kɛ. Jaa min n'i ye da ka sunɔgɔ jaa min bɛ b'u la sufɛ a fɔ de ma ko jalikɛmu u bɛ taa n'i ye yɔrɔ la yɛrɛ ma deli ka se yɔrɔ min na. Farajɛ jamana yɔrɔbaw la nka jaa min dan b'o kan o de ye janaluma ye dugutigi fan bɔ in na fɛn min tɛ kɛ dugutigi tun b'o kɛ fɛn min tɛ fɔ dugutigi tun b'o fɔ a kun bɛ ka sɔlɔmi kɔrɔw caman de wele ni kɔrɔ caman k'olu de fara ɲɔgɔn kan a kun olu de bila a ka baara la. Baba mɔgɔ salen bɛ se ka bila baara la cogo di. Awɔ n den n'i y'a sa cogo dɔn k'a sakun dɔn i bɛ se k'a bila i ka baaraw la nka a ka nin fangaba in ani nin seba in e b'a dɔn min ɲɔ tiɲɛ wa. Ayi baba. Kafa ani yaada n den n'i ye koba o koba ye ko kafa ni yaada b'a la i jigi b'o ko kan o ko bɛ tiɲɛ. Ne burankɛ de kan to ma ko garizigɛ min filɛ ne la nin k'a musonincinin min soma yɛlɛmara o de seginnen filɛ ka na ne kɔnɔ ne nana i k'a lajɛ n ye. Ne ka jugu ye kuma min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ. Na fɛɛrɛ foyi t'o la. Fɛɛrɛ foyi t'o la. Bɛɛ ni masa mana min kɛ maa tɛ se k'o bali. Ori. I fa dalen bɛ so kɔnɔ. Waati in na. N k'a dalen don. Han? N mago ye mun ye. N'i mago b'a la taa so kɔnɔ a dalen don i k'an to Ala ye sa. Han? Duguse ci fɔ ye ji sigira maa n'o la yɛrɛ tilenna
k'i den a nako fɔlɔ la a ye layidu ta a ka nafolo ko la nafolo sɔrɔlen a m'o timɛ janfanci don kan kelentigi tɛ ani saya de ka kan a bɛ sa saya kɔni Nkumba Nyagari Kasa Seka Nyale Sol Wana Jugurule Dugu Bentulu Batamba Kiliawara Nyeba ne kɔni ye kɔrɔn boli ka kilebi boli ka baba boli ka bani boli jigi wɛrɛ tɛ ne la ye kɔ dɛ n'i bɛ min kɛ o kɛ sinon ne sɛgɛnna dɛ ayiwa n bɛ fɛn kelen f'i ye i jigi a tɛ wari nka n bɛna min f'i ye bun adamadenya diɲɛnatigɛ yɛrɛ sigilen don jatew de kan nin bɛɛ t'o dɔn jate fɔlɔfɔlɔ o ye 3 ye jate filanan o ye 6 ye wa jate sabanan o ye 9 ye jate fɔlɔ n'o ye 3 ye o 3 in o ye dali masa yɛrɛ de ko ye jate filanan n'o ye 6 ye o sigilen don dibila ko bɛɛ lajɛlen de kan juniya dibi bɛ yen diɲɛ fɛn fɛn bɛ ko dibila ko de don o ye jate 6nan sigilen b'o kan subaga tɔn b'o la jinɛ tɔn b'o la kɔmɔ tɔn b'o la tɔn n'a bɛ dibila ko la o b'o kan a jate sabanan n'o ye 9 ye o 9 yɛrɛ bɛ kuma bun adamadenya de kan adamadenw n'u taabolow kan wa jate 3 in n'o ye jate fɔlɔ ye ni dali masa ka se b'o kɔnɔ o jate 3 in fana sigilen don 7 ani 1 de kan 7 o bɛ tile de ko fɔ jate 1 o bɛ dali masa yɛrɛ de ka sebaya a n'a ka setigiya ko fɔ i y'a faamu jate 2nan n'o ye 6 ye o jate 6 in o sigilen bɛ 8 de kan jate sabanan n'o ye 9 ye o 9 o sigilen don bun adamadenya kan komi n y'a f'i ye cogoya min na o bɛ 5 ani 2 kan adamadenya yɛrɛ an t'o jate fɔ don o don ko adamaden da y'a se wa mɔgɔninfin ye 9 de i y'a faamu sa ne bɛ se k'i dɛmɛ nka b'a la dɛ ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta kan b'a la dɛ sisan i bɛ taa i furucɛ fɛ yen i bɛ yamaruya ɲini i furucɛ bɛrɛ fɛ ka segin ka na n'a bɔra min na an b'o lakale ne ye yɔrɔ bɛɛ yara mɔgɔ si ma nin kumakan duman fɔ ne ye ni e kelen tɛ ala k'i mɛn ne kɔrɔ diɲɛ ye kalanso ye dɔ bɛ du dɔ dɔ fana bɛ du da du dɔ o ye tiɲɛ bɛɛ n'i ka baara bɛɛ n'i ka se n jigi b'i kan taa ni ala sɔnna ma ni cɛ ye ɲɔgɔn faamu i ka segin ka na aya ɲɛba ne sɛgɛnna koyi
tiɲɛ don k'a fɔ ko gɛlɛya b'a kan kɛ nka jɔnni kelen pe de y'a f'i ye k'a fɔ k'a bɛna sa i hakili la de foyi kelen pe tɛna an den sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan. Maki, jɔnni bɛ ne ɲɔgɔnna mɛlɛkɛ ni fitinin ye k'o sera dɔnniya kalanni ye fɔlɔ. An denkɛ ye cɛ de ye koyi ne yɛrɛ fa y'a fɔ n ye k'a fɔ ale ye guloki kalan a ka suya dɔnniw bɛɛ lajɛlen la. Ne ko e yɛrɛ ka mun kelen bɛ dɛbɛ nin na. Makɛ, ni bolo fununa a bɛ da bolotigi de kun. Dimi min bɛ ne kan bi e t'a dɔn ni dali masa kelen tɛ. Nfa, ne ye Ala sɔn ko ni guloki bɛna kɛ cɛ dugukolo ye wa? Ci dɔ Fati ibala, fati ibala, tika sonye la. Ikeli boso. Fati ibala. Kelen kilete jeba. Iyo. Dununya e kuma kede. Nga dogo na ba mai. E delila ka musokɔrɔba ye ka bange kɛ wa e na sa I n'a fɔ wulumusokɔrɔ sacogo. E da juguni mun kelen pe de la I bɛ se ka ne jigilatigɛ kan fɔ n ɲɛna. Dajuguni filɛ nin maa min don a bɛ ko dɔn k'a kɔrɔ dɔn. Ne bɛ min f'i ye taa ɲɛ b'a fɛ yen aw bɛn bɛ min kan aw k'o laban fɔlɔ. A y'a f'i ɲɛna cogoya min na taa a kɛ ten. Ayiwa ne taara. Nde cɛbakɔrɔ bɛ se ka soma yɛlɛma sanga n'a ka waati kɔnɔ n bɛna suya min kalifa I la o ne fa ka dile tɛ kelen ye dɛ. Nde e bɛna kɛ golofina kunnawoloden dɔ ye. Nka I bɛ dalakan di yan n'i ma san 30 sɔrɔ I kana suya ninnu labaara. I tulo bɛ na wa? N tɛna suya ninnu di I farisogo ma dɛ. N bɛna di I janaloma ma ani janinkibu ani I ni ma. Baba, o bɛ kɛ cogo di? Maanifin dilanlen bɛ I n'a fɔ jaba in sigilen don cogoya min na. E ma ye n'i ye dɔ kɔ wɔrɔ I bɛ dɔ kɔ ye o. Tɛmɛ I k'i jɔ tile la. Juru in ta I k'i tɛgɛ fila ngalaju ɲɔgɔn na. Janaluma. Jani Kebu.
Ni ngamedema. TV, Shoot TV, Cameroon TV, Clay TV, Nejaba, Alana Donina, Nejaba, no Pogono Mamlu Kuchone, Katimi Ponna Koto Yirila. Yeah! C'est ça. Ali demi de kodo. Bob sege la jiri. Ne apane. Ne apane. Peu. Nde. Ne kumina to babu ne. Dam ko kone ni mo kona. Ode gacha. Ne men ko ko kanu mambo. Gele ma pam foi wolo pan litoral. Kami nenyo wana denta niye. Obe banga mo ga jurusa. Nde. Ya beba ne. Foi desa ko peite na resto. Kabi dugu jera. Dembe kashila. Ha? Ni kontado pe ndala. Ai unkono. Mete kante kala. Mekla katira ni bala. Wabinimbana Golofina te bimble Ambe malu te bimble Ambona lu te bimble Dokera toro Otisi na foi denela Okay. Enye kumuneno tano. Mune bila. Beko nimba do ku falite me bulila. Kosake. Bei tafo kosaka kono barakuina. Niye bayi sike. Kosa kisira aden kisira. Ne furu ninkanu. Halibi. Ne manga jabi surokanya. Enye kumuneno. Mune bila. Bolen fle kan wele sisan ko kosa den tununa waka ere hakli willa. Komo kan kishi. Blunda kan koloshi. E madani muso insegana. Afo aleta na labani chokola. Ah, beni dakante. Nonte beyi tafoni kuina. Nga akadi dali masaye chogomina. Abeketi ne de. Duse. Eba dongolo iminke amanya. Amanya halidoni. Sura ne kibarela. Solo min koro solo min manin keme. Sukoro manin keme kwano. Ulu de nana kibaru ya danena. Wale ya min kelen fleni. Kungolo nodu. Dukuti kwani. Ko ashute na bandana de. Furukoro. Antu meni ke chukuti.
furukɔrɔ nkalon man ɲi hɔrɔn da a bɛɛ ni kɔnbɔ cɛ nin ye nikɔrɔw ka baara ye. kɔmɔgɔw banna ka ɲɛmaw dɔn o ɲɛmaw ye ɲɛmaw fana ye ɲɛmaaya kɛ ni ɲɛbaarabaya ye dutigi ka nin ko man ɲɛ dɛ nin man ɲɛ dɛ a bɛna kɔlɔlɔ se misango ma nin ye tiɲɛ Abla kan yemi. Ayembla. Balima chugu. Ayembla. Balima chugu ni. Ayembla. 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 Balima chugu. Tanu. Ayembla. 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 Ayembla kababulu. Patonu nu bade chugu bade ma chugu. An nin sɔrɔ bɔlɔ fɛ a b'i n'a fɔ a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayembla. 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 Patonu nu. Aw b'a fɛ ka ne faga de. U b'a fɛ k'an faga de. Ayembla. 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 Patonu nu. Ni y'aw seko de ye. Aw bɛ se ka nin de kɛ. Nda bana gwanza ide ni na mukorobai ni na mukorobai nu bede nte kuno yi nga gole de na mukorokoro ira de ni mane de bana gwanza ni da kilcha gwanza ide na mukorokoro ba de nu ga dukune ka bana mu ko tam ko ni na mukorobai nderi me kuma do fiye bi iki atlito ala ika ka barake ni ye den cɛman ye kuma bɛɛ n'a bi taama a numansen de fɔlɔ bi bɔ i b'i jigi da o den kan. Nderi den sɔrɔli man gɛlɛn min ka gɛlɛn a dilanni o de ye baara ye nka n bɛna timinadiya fɛ fo n ka ɲɛ sɔrɔ a la. Mɛjɛ i hakili to bilɛki rɔ ne ye tamisɛn min ye bilɛki la maaya tɛ don kelen ye dɛ i y'a mɛn wa. Nga fa kuma ni ke kuma de be jela golofina te bimble ambe malu te bimble ambona lu te bimble dokera torola binin bana torolu bana golofina te toko fakuma ni ke kuma de be jela binin bana golofina te toko binin bana golofina te toko binin bana golofina te toko. Ni nale masiraba fɛ n bɛna ci bɔn cogo ye ni ci bɛ mari masa ni golofin cɛ a ci bɛ telima ye ni fila ye basa ni ji tɛ balo tɛ yen ni suman tɛ balo tɛ yen ni fila de ɲɔgɔn t'a la n'i b'i ji bɔn i b'a ye ka sukɔrɔw b'i dɛmɛ n'i bɛ ji bɔn i b'a ye bulonda bɛ wuli k'a jɔ n'i ye n'i bɛ ji bɔn. 嗯哼， mari masa yɛrɛ bɛ kana
O kuma n bɛ n'i dege ji bɔn cogo la. Lucky, jibɔ min kɛlen filɛ nin lakɔlɔsiliw y'a yira fo ne yɛrɛ kɛra maakulu n'o tɛ kungofɛnw u bɛ sɔrɔ sofɛnw bɛ sɔrɔ kungo kɔnɔ nin ye kibaruya ɲuman ye filenw kan ka taa. Dugubɛ sabi wo k'a tɔ to ngomi ni barika bɔtɔ ye du kɔnɔ denmuso de b'a kɛ den de ye ba ta ye. Kɔkɛ i ka latigɛ n'ala kɔfɛ. Gloki, lamɔ tin ka gɛlɛn ni wolo tin ye. Wa suba tɛ yen dɛ, kɔba de bɛ yen. Saba kɔla doni, o maa tɛ bɛɛ ye. O ye tiɲɛ ye. O tuma n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya, i k'i hakili to a la. I ma fɛn min kɛ i wolofa ni woloba ɲɛnama la, kana sɔn abada i k'o kɛ ni cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba in na. Basi tɛ. Doloki, i k'i janto i yɛrɛ la. Basi tɛ. I janto i yɛrɛ la. Bawo tamasiyɛnw de bɛ maa lafili. Dɔ wulitɔ ka ɲi. Nka n'a sera yɔrɔ dɔ la, o bɛ tiɲɛ. O de la, n b'a fɔ i ye i k'i janto i yɛrɛ la. Bawo e y'i wolofa ani woloba kɔba de ye. Nin faamu. Kana sɔn abada u ka du ka kɛ batɛmɛ sira ye k'i balolen to. Bina nin kɔrɔfɔ in mɛn. A diyara n ye kojugu. Ayiwa. Wa a bɛ to n kɔnɔ. I b'a fɔ to n kɔnɔ kilisi. N bɛna baara kɛ n'a ye. Nin kɔrɔfɔ in diyara n ye kojugu. Yarabi. Ne bɛ sira ɲini. A bɛ diya n ye kosɛbɛ. N'i sera k'i hakili to ninnu na, a b'i dɛmɛ i ka ɲɛnamaya la. Basi tɛ. Ni Ala sɔnna. Ka tile yɛrɛ d'a ma. Awɔ. Nga fa kuma ni kɛ kuma de bɛ diɲɛ la. Wa binin banna. Golofina tɛ bin bilen. Ne ko e dun ye mun kɛ faliko in na tan? Ne yɛrɛ tun bɛna f'e ɲɛna kabi kunun wula fɛ falen y'i ba dumuni ma wa bi fɛnɛ ne taara siri bin na a ma sɔn ka dumuni kɛ ne t'a dɔn fɛn fɛn b'a la. Dantanfɛn ko dun a hakɛ sɔrɔ man go dɛ ni m'i hakili to fali na a tɛ bɛn dɛ. O ye tiɲɛ ye. I y'a fɔ cogo min b'a kɛ ten. Nka ma ne tun b'a fɛ k'e ɲininka o maakɔrɔw b'a fɔ ko danbe ye danbe ye buna hadamaden danbe ye mun de? Nde. N'i y'a mɛn bamananna ko danbe dɔ wɛrɛ tɛ koyi ko dan de sigilen don ko bɛɛ la. I buna hadamaden fɛn dɔ se b'i ye k'a kɛ nk'i bɛ sabali k'i tɔ to. Nin ye tiɲɛ ye. Muso min filɛ nin ye ne kunna nin ye nin kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye koyi ko muso i k'i miiri i ka sɔn. Nde duloki min filɛ nin ye e kana nin ye nin kɔrɔ de ye k'i k'i banban i k'i jɔ i kolo la
I kana gulo maa wɛrɛ la fiyewu kurusi min fɛnɛ filɛ nin ye k'i k'i kuru i si kan tafɛn min ni an musow b'a siri o kɔrɔ de ye ko taafɛn don nka a sirilen don fɛn min kan o tɛ feere fiyewu bari muso danbe don i ye ninnu faamu wa n ye nin faamu kosɛbɛ ayiwa i fa tun bɛ k'i ɲini a bɛ sɔrɔ a ka nakɔ kɔni tɛ taa baasi tɛ n bɛ boli ka taa jɔ ni ala sɔnna a ma awɔ ayiwa nka falini ka ko dɛ i hakili to a la dɛ awɔ n y'a mɛn hakɛ sɔrɔ man ko dantan fɛn fɛ dɛ i ye tiɲɛ fɔ ne yɛrɛ kɔni kamana ganna ne t'a dɔn fɛn o fɛn de b'a la nka n y'a fɔ cogo min n b'a kɛ ten i hakili to a la dɔrɔn baasi tɛ da t'u fɛ o o ye tiɲɛ i y'a faamu n y'a faamu n bɛ taa baba la baasi foyi t'a la ayiwa i hakili to fɔlenw na dɛ n y'a mɛn i y'a mɛn n y'a mɛn ayiwa a bɛ to n kɔnɔ i b'a fɔ tɔngɔnɔ kilisi ni ala sɔnna a ni ce baba ce e tun bɛ ka ne wele yan ne tun ye ci to i b'a bolo a y'a fɔ n ye mun de b'e ka fali la ne kɔni t'a dɔn min b'a la kabi kunu wula fɛ a bannen don dumuni na fɔ sisan i ka hakɛ ka bon ne y'a f'i ye k'i janto foli i tɛ se ka dɔn an ka foli k'a bila a ka fɛ i ye tiɲɛ fɔ n bɛna n janto a la de jakuma ye kalo i b'a kɔrɔ dɔn ayi n t'o kɔrɔ dɔn diɲɛ kɔnɔ ka don dɛ san o san jamana bɛɛ bɛ maa 96 de kɛ saraka ye wa n'o sarakaw bɔli daminɛna a b'a ta kalo 3 ka taa kalo 6 n'i y'o sarakaw bɔli daminɛ o ye kungo wulilen sa dɛ baba an dun bɛ mun de kɛ walasa a ka kisi nin saraka in ma nde naamu baba saraka ninnu bɔli u tɛ maa kelen ta i tɔgɔ ma hadamaden ka karagɛlɛya o de b'a to u bɛ saraka ninnu bɔ e ye maa min de mani can k'i jɔ sa ko fo ka fɛn dɔ karaba k'a d'i ma o y'i donnen ye saraka in kɔnɔ i y'a faamu n y'a faamu kalo bɛ se waati dɔw la a bɛ bɔ a bɛ don cɛkɔrɔba bɛ denmisɛnw bɔ k'u bila ɲɛnajɛ la u bɛ ɲɛnajɛ kɛ n'o de kɛra a bɛ fɔ ko jakuma ye kalo minɛ baba a kɔrɔ de ye nin i y'a faamu n y'a faamu t'i ka baara la baasi tɛ Furukɔrɔ naamu n ye n ka marifa sɔsɔ n ko n b'a ci a ma sɔn o tɛ tamisɛn ɲuman ye i ma foyi fɔ ne tiɲɛ tɛ sura ne yɛrɛ ye jateminɛ min kɛ n fɛ yen sɛ bugulen a kili kan o ka wuli su fɛ o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye dɛ kulu furukɔrɔ nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ ne ye tiɲɛ san fɔlɔ gosi ka san 2nan da ka san 3nan ɲininka o bɛɛ lajɛlen y'a yira n na ko fiɲɛkolon dɔ tun bɛ dugu in kan kɔmɔ k'an kisi kɔmɔ k'an danga ɲɛnanw ka duwana ɲɛnanw ka tin kɛ an ye ko faso ni bulonda u ka don an fɛ ko la k'an kisi k'an tanga
Fila. Guloki ka ko bɛ ka ne kamana gan kosɛbɛ. N'a fɔra ko ɲanaw y'a yira. Sukɔrɔw y'a yira. Faso ni bulunda y'a yira. An ka maabaw ka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira. Ko guloki de bɛna kɛ golofina kunna olu den. Ni nin y'o wuli cogo ye. Ne mi jasira ne bari. Mije. Ye tiɲɛ fɔ. Nka e ni ne mɔgɔ fila n'an farala ɲɔgɔn kan k'an fanga di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka guloki dɛmɛ kɛ k'a yɛrɛ ye. Ne fa y'a fɔ ɲɛna ko a ye taamasiyɛn minnu ye guloki la ko nin bɛna kɛ golofina cɛfarinba de ye. Ne n kɛ denmisɛnniya bɛɛ kɛ gɔni ladege de la. N ko n bɛ ŋanaw baro. A fɔ ne bɛ to ŋana jiri yɔrɔ wɛrɛ. Ne bɛ n ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen k'a kɛrɛfɛ. Halisa an ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan. N'i ka kuma mɛn. N bɛna dɔ fara halisa cɛsiri ani timinandiya kan. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Legi so filɛ nin so ye nin daba jugu tɛ I m'a ye ne kara I bɛ taa kara n ye kara de I ye nin mɛnɛ I kara o kara bɛ yen I bɛ taa na nɛgɛ foyi daba jugu tɛ. Mai. Yɛlɛ. Ayi. Ne bɛ ka siran. E tɛ dondala den de ye. Wa binin bana golofina tɛ bin bilen an bɛ malo tɛ bin bilen an bɔnalu tɛ bin bilen dɔ kɛra tɔɔrɔ la binin bana. Tɔɔrɔlu banna golofina tɛ to kɔ fɔ kuma ni kɛ kuma de bɛ diɲɛ la binin banna golofina tɛ to kɔ binin banna golofina tɛ to kɔ o binin banna. Golofina tɛ to kɔ. I ye baara dɔ kɛ bi yan. N ma se ka bɛrɛ kɛ koyi. Legi e ma yɛlɛ so kan. Ayi, ne ma yɛlɛ so kan. Nin tɛ so si ye e ka fini na. Legi hɔrɔn danbe tɛ nkalontigɛ ye. Ne yɛlɛla so kan. Wuli ka ɲɔ dɔ di so ma. Ne guloki tun b'a fɛ ka ɲininkali dɔ kɛ yaasa n ka jaabi sɔrɔ. Ne wolola ka fɛn dɔ sɔrɔ yen ni ɲɛnamaya dɔnni bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ
maakɔrɔw k'a ma ko kɔmɔ kɔmɔ ye mun de ye Bloki nam ni ɲininkali kangara ye dɛ n tɛ denmisɛnnin ɲininkali nka baasi tɛ I kulo ma jɔ k'a fɔ ko kɔmɔ numukɛ dafalen jolen minnu ma numuya kana foyi tiɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ o cɛ 16 de jɛla ka kɔmɔko sigi sen kan bawo ko ɲɛnamaya ye kɔmɔ de Globi nam kɔmɔko sigilen don jɛ 3 kan a fɔlɔ fi dabara n'o y'i nɛnkun ye fo ka jɛya a 2nan fi kɔnɔbara ka jɛya a 3nan o y'i ka kulusi jala de fo ka jɛya n'o tɛ e da tɛ don kɔmɔko kuma na n b'a dɔn I ye tɔmɔta sɔrɔ nin na Banumu non n ye n bolo sin yɔrɔ min tile bɔra ye n ye ɲininkali min k'i la I y'o jaabi yɛrɛ de di yan n y'o sɔrɔ k'o bila n ka balan kɔnɔ n mɔkɛ k'o ma ko n kana don koba foyi la ɲininkali damadɔ bɛ yen fo n k'olu kɛ ko in bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn jɔn de ye ko in daminɛ nafa jumɛn bɛ ko in na ko in a kɛ waati ye waati jumɛn ye ko n'i ye nin ɲininkali ninnu kɛ n ka sɔrɔ ka don ko la n y'i ka jaabi mɛn wa n y'a faamu ne bɛ sira ɲini sira jɛ min ye ni mɔkɛ ko ne ma ko don dabali bɛ se kuma tɛ don kofɔlen ma a ye dalilu di yan ka fara n wolofa ta kan ko ne kana baara fo n ka sanji 30 sɔrɔ o dafara n bɛ manden suwamuso 9 wele bi ye manden ɲangamuso 9 ta ye Mari Bumba Mari Dogoma Marako Siadugu Gidi Barogiti Soli Sinjan Nari Mariku Kumba Magan Siria Magan Ako kawde choro ka bwanga buna ramadina la ay manifiya gila ka dili do ka sigi fen jugu kele ka dan fen jugu kele bine wele yasa na doni soro mfla nyugo ma doni mi soro mani wara bi ji kunte fuyi ni bulu te san fem soro ko jini kadi
bɛ sɛgɛn sa. Dɔɔni. I kun taara I ka falini ɲini na ye. A tɔ yɔrɔ kun ka jan koyi. N mɛna ka ɲini dɛ. Fo ka bolo bɛ kɛ bɔgɔ ye. N bɛ cogo di fɔlɔ ko tɛ. Ne kɔkɛ I ɲɛnafin min kun bɛ ne sigilen na ye. Hali ma se ka turu sanni k'i na. Maakɔrɔw bɛ kuma dɔ fɔ. Muso ɲuman sɔrɔ o ye damu ye dɛ. Sɔrɔ ko ni ne tun bɛ sɔrɔ ka kɛ n furumuso ye. Tiɲɛ yɛrɛ la n ka muso ko juru o tun bɛ n galala dɛrɛ. Ko tɛ ya? Wagati bɛɛ I bɛ ne lasukɔrɔ ni kumakan dumanni ninnu de ye. N tɛ tila ka ji di ma I k'i ko. Kuyate kɔnɔ k'e bɛ se ka ne faga dɛ. E de fɔlɔ bɛ sa fɔlɔ. Kɔkɛ nin dun ye mun matɔ ye? Kɛcogo ma ka ne lasiran dɛ. Mita tan kana na kon mama wajibi itara mimi kikono e kon mi ke wati labo ne ke kalata tuma ali besa ma tiga biga le ni no fe kalata kon ba meta mbla so kalata mbla meta kalata mbla ya meta kalata so mbla nga tanga le ni no fe mbla kalata so mbla wai mbla ya meta ne Kiriba akan to de maju ya I cakri de ye dimsan mai ye dimsan zewe dimsan za fe cakri an da dunya dimsan de daron de ai cakri da dunya fe aka a cakri mo ya fe dimsan da ma de daron de magoro ndala ka mi angoro ala ka dugo yiri amina ala ka mi angoro ala ka shijani amina tele masaka shijani amma amina Kiriba idani Ani cɛ kɔkɛ. Nba ni ce. Kungo jara wa? Awɔ, kungo jara kosɛbɛ. O ɲɛna. Awɔ, bi da jara. Nka ne tɛ ka foyi faamu yɛrɛ la. Kabi dugu masa den jɛra, ne tɛ ka lafiya hakili la. Ne ja bɛ ka tigɛ tigɛ a yɛrɛ ma de. Kɔrɛ duma ɲinɛ ka mɛnɛmɛnɛ du la dumuni nɔ. Ayi, ne mɛ mɛnɛmɛnɛ dun. N y'a faamu. Nin y'a su fila ye. E t'i suna bɛliya de bɛ nin kɛ maa la. Awɔ, o bɛ se ka kɛ. Ne kala ka taga jan, n bɛ lasama dɔɔni. Ayiwa baasi tɛ. Ka ji dɔ di ma wa? I t'i jɔ k'i sen digi digi. Ne furu ni kanu bana don a bɛ nɔgɔya. Sunabɛliya de bɛ nin kɛ maa la.
cenglo. Mije. Karbasila. Wati sera de. Wati sera. Nte kulenga wati. Wati sera. Ni wulika jo wati di. Kuma min tun fora ni yake wati di. Dugu ima beba la kasa. Ni makoke. Ni makoke. Okay. Nyafam. Ikana sekilisi fo chukula. Atu no fe ikanga chukula. Egata. Ibaro ne kanga ndo. Sungadia. Ya dara nyumai. Anga janga taso. Nga shishini mjiba kule wati. Amina tola ba. Ne dugu se ne na seko ni dabajira bɛɛ kɛ dugu in kungo la hali ne ni bi to a la minnu bi fɔ ne kɔ olu n'a dɔn k'a fɔ ko ne ye seko bɛɛ kɛ ɲɛnɛmaya ma nɔgɔ ne ma woloba ɲuman ye e de ɲɛ dara a kan n kɔrɔ an fatayana jigiya o jigiya bɛ ne na ɲɛnɛmaya la o ye e de ye kundo yɔrɔ o kundo yɔrɔ bɛ ne na ɲɛnɛmaya la o ye e de ye n kɔrɔ ne bɛna dugawu k'i ye balimamuso dugawu min tɛ bin i bɛ taa ni kɛlɛ min na n kɔrɔ i ɲɛ bɛ da cɛ o cɛ kan i ka sebaaya sɔrɔ o tigi kan n kɔrɔ jɔrɔ o jɔrɔ b'i la hami o hami b'i la n kɔrɔ balimaya kama o hami n'o jɔrɔ ka ban n tɛ ɲuman ye kumaw k'an k'i si dɔnɔw k'an tɛ kan mun kelen pe de kama i ko sira bila ka taa Mije, tiɲɛ foyi ma to ne woloba bolo kɔsira kɔ
ni wolofa b'o cogo la n mɔkɛ o y'a ka ɲɛnamaya kalifa n na kosɛbɛ ko n hakili to a la k'ale muso min soma yɛlɛmana k'o de seginna ka na a bɛ wajibiya ne kan ne k'an janto kɔsira la ni kow bɛ nin cogo la ne kan k'a labɔ ni basigi nana waati min a bɛ segin ka na Mijɛ e dalen don a la k'a fɔ ko ne bɛ se ka kɛlɛ in kɛ ɲanaw bɛ n'a kan sukɔrɔw bɛ n'a kan faso ni bulonda bɛ n'a kan wa golofina kunna woloden ye i de i bɛ taa kɛlɛ in kɛ i bɛ tila ka segin ka sɔrɔ ne jama jɛra ka danaya min da i kan kana to o ka bɔ i kan Loki manda manzagi Amen. Loki comment ne fasse ka idem Nam. An ka maakɔrɔw b'a fɔ ko n'i ye cɛba ye yɔrɔ o yɔrɔ musoba de b'a kɔsɔ e de b'i cɛsiri sa duloki bɛ fɔ yɔrɔ o yɔrɔ e de kan ka fɔ o yɔrɔ la ne bɛ n'an cɛsiri i n'a fɔ musoba y'u cɛsiri cogo min ne bɛ n'an cɛsiri i n'a fɔ barato kan ne bɛ n'an cɛsiri i b'a fɔ Tongo Kulubali wa ne bɛ n'an cɛsiri i n'a fɔ Ɲinɛ Jara ne bɛ n'an cɛsiri i b'a fɔ Mafin Kulubali ayiwa o ka ɲi dɔ wɛrɛ kɔni tɛ ne bolo fo n'a kɛra duwawu ye i t'i y'o labiri n'an turu dɔɔnin baga min b'i cɛ la i b'a don i da kɔnɔ i b'i kɔnɔ gosi siɲɛ 3 maa ni wara bilen jagun tɛ foyi ye n'i bolo tɛ sanfɛ fɛn min sɔrɔ k'o jigin ka d'i ma Nadi maa bɛ sa ka sɔrɔ i ma ban
bɔ foroko la ka n foroko kɔlɔsi misi ma ne sɔsɔ misitigi ma ne sɔsɔ misibo kana ne sɔsɔ misibo ma kɛ dugukolo fan o fan fɛ ne mago bɛ dɔ la ka baara kɛ ne guloki ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'i da kan don ko ne ye golofina kunna wolo den ne bɛna bɔ n sogo ni kolo la Ngolo, n'i y'a mɛn diɲɛ ka di i yɛrɛ de b'a kɔnɔ ni dugutigi ɲɛna a hɛrɛ bɛ se dugudenw bɛɛ lajɛlen ma ni dugutigi juguyara a kɔlɔlɔ de bɛ se duguden bɛɛ lajɛlen ma an ka dugulajinɛw m'a ɲini aw fɛ a ka don an jigi kɔrɔ ŋɛnɛya jugu min bɛ dugutigi la ka ɲɛsin an ka dugu ma a ŋɛnɛya jugu a k'a sigi a yɛrɛ ma m'a ɲini aw fɛ a ka nin sɛni kelen minɛ o de se bɛ ɲɛ aw mafiya tɛ n'a y'a sɔrɔ misi se kun bɛ ɲɛ kun m'o di aw ma n'a y'a sɔrɔ ba se kun bɛ ɲɛ kun bɛ di aw ma nka n se kɛra sɛmusonin kelen ye k'o di aw ma a ka don an jigi kɔrɔ ka don dugu jigi kɔrɔ ŋɛnɛ jugu min bɛ dugutigi la k'a lasigi a yɛrɛ ma sɛni m'a di aw ma a k'a ta caw ne fa y'a filɛ ka dugutiya la a mɛ tana can ne mɔkɛw ye u filɛ ka dugutiya la u mɛ tana can dugutiya dakun sera ne ma ne ko ne bɛ fɛ nazara ka na an ka dugu kɔnɔ dugudenw ma sɔn o kɛlen ne taara to dun ka dabali kɛ n ye nikɔrɔ 100 wele k'u ka na an ka fanga di ɲɔgɔn ma an ka hɛrɛ tɛ nazara bolo ni ko nimisa bɛ ne na bi o ye nin baara ne kɛlen ye ne ɲɛmɔgɔ filenna
Komo de ta here. Ni nyamugo jigena. Tora nye komo ta de. Nye dabalinge yoro mino. Mina ta yoro fiye. Dulugi bara nga gwele de. Akagele. Kuma min bɔra ngolo da sisan a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ko in kalifalen bɛ maa min na a ka jugu ni juguya ye wa a ka farin ni saya ye guloki n'a ko taa nin kɔrɔw n b'aw wele kɛlɛ ka jigin so baara ɲɛna i yɛrɛ faga ni tɔ tora ni kelen min ye a mago bɛ farikolo de la ka don o la ni bɔr'i fari la a b'a fɔ k'a bɛ farikolo in ta i bɛ sɔrɔ k'i ka laɲini kɛ Anti. Amante. Ya fa me. Yayin mabaye. Che. Ni totora ni kelen min n'a banna ka don k'a to ni diɲɛ in kɔnɔ a suma yɛlɛmana baji de la hakili la yanni
n y'a dɔn n'i tɔ tora ni kelen min ye i bɛ yan i mago bɛ farikolo de la bala bɛ se k'i ka kɛlɛ kɛ cogo min nin tɛ baasi ye ne bɛna min kɛ ne b'o dɔn. Nga fa kuma ni ke kuma de be jela wa binim bana golofina te bimble ambe malu te bimble ambona lu te bimble Ndloki janfan fɛn o fɛn ka jugu o ye I dalen bɛ mɔgɔ min na o tigi ka janfa kan wuli Ndloki wuli Ndloki